Balma assalamu alaikum. Surasi ma binani ni konontono ye Côte d'Ivoire surasiw ye minu minena anga jamana kono nya jamana ka tomba mimbe no nuba wele ko oni ulube fe ka Bamako ni Abidjan ka benkan gerenyona ko ni hakilna mi ni amamiri kosobe sharia sirafe wa syndicaya sirafe fana sontise ka ke ama ode ye kuma min fora école karamogo ka tomba no ye senep sipuye wala ka sabu ke feminye jamana tomba min fana be no ni o nyeshile do barakela uma no ye UNTM ulu koni uya anyini feminye contractuel do koni yo ubseka do jamana barawla chukoyamina woni kuna funi wera ulu de ye kuna funu ye amena min lase awma bi jomine kalo kletan ani woro ijira samba kile ani kemena ni binani nani tele nyata mafle ba bela jile awnishu anga ministry mi na le nyeshile do anga jamana ni jamana were chema no ye Ablaye Diop ye akoni bora tamana trata do no ye utkalo kle kononton oye bara siraye mi ni akera kle sabatama ye Algérie jamana konnana a dabole do akama walasa anga jamana ni Algérie jamana konni nyanche benkan ni foko chamambe no ye politique sira chamambe no lubise kaskise ka chugoyamina asata aista ture nyafolike anyana akokono anga je kalaje anga jamana ministry mini aleka konyo nyeshendo anga jamana aleni jamana ro konyo nyana bolima aleka tagama were konnala ani mam yere konni nyogonyeke obitalike Algérie ministry mi ga konyo nyeshendo uka jamana ni jamana ro konyo nyana boli rema uka kuma nyogonyo famba bulla femunuka ole bitalinke anga jamana ni Algérie jamana balma yambe unu nyonche aleni bara nyogonya mimbe ni jamana ko filin filanu ni da konni nyonche ubseka ferej mom yereke yasa femiye o bara nyogonyo ye ubseka tanye chugamna anika hakilna do di dobseka fara o kan chugomna ka fara o bela jilinka femiye accord pour la paix ni teknobla konkera o seben ko folina uka kuma nyonyo koni nyeshina o doma yasa ferej mom ubseka ke o kunyo yere konna o kadara konna la femiye ni ministry ko fole nunu ye o kon nimisi wasara ko sebe ni o walia nunu ye ni o dobitalike accord pour la paix o teknobla sibona min konkera Algérie konna la je bado sigira o kunyo yere konna min konkera utikalo kile folo katase akle duru yere konma anga jamana yere faba konnala o konnala abefo walia mi mako désarmement démobilisation et réinsertion DDR kada o walia nunu ka femye fintigila ka ba chamoyoni abefo ulumako ex combattant ulukon kanga do jamana yere armée la moyo double la femme feneka obitalike anga jamana yere asharia ko aleni apolitiki ko nasirawla uga moyo yere konnala kerenkerena anga jamana ale ministry so miga konyo nyeshindo o wala numa oluga communiquer do yere kon senfe uko uka la yini yere kon ifamba do yeminye ode ka uni Algérie ode anga jamana ni Algérie chela uluka baranyogonyo biseka sensi tukumuna fan chamon fe o kadara konna la jebado kon kanga sigi senga ni obitalike 18e sessiona mi kon kanga ke anga faba yere konna la kuma udo kon bulla femi feneka obitalike ba machi wole ke ba jokulu ma fere dum mi seka ke olula yasa dob seka bo ka wole ola ani ka seka akele yere chuga mununa o konna la ni je temineke uyaye ka fo ko femi ba machi wole ke ba jokulu ma wi uluka bagali wole kon bi ka uka wulika jo fene bi ka chaya kerenkerana anga jamana yere fantan nan bela jelina aleni frontière olu ni nyoche habe do frontière fla boyongo bo femi Algérie jamana nyama Abdelmajid Tebboune ale re koni ayira ka fo ko femi be machi wale akoni be Mali jamana yere konnala nga ko do yere kon bi ulu fene bi ka ba machi wale ke ba jeklu glande aka kuma konnala tuguni ayira ka fo ko parti do yere kon bi no nga akon ma mashita atogoma ko ulu yere kon bi ka tasma ke ni ko yere tola yasa akon gana sega banchuga ya shila kasabuke wire koni magube fangala nga kafara obela jelenka Algérie jamana nyema Tebboune alere koni layini ke kanyeshi jamana tamache fanga nyema uma uga laje ka fere do wire kon sigi singa ka kala filuke yasa jamana yere koni be sega bo ni la halian kon na la chugumna television kan sigi ka foni kuma nya fo minumbe ke yeno karido no ye utukalo kle wolonvla e samba fla ani muga ani efla
Maître Cheikh Umar Konare a kɔni ye a hakilinaw yira ka yira k'a fɔ k'ale kɔni jɛnnen tɛ n'a ye cogo si de la maa 26,000 min n'o o ye kɛlɛkɛla kɔrɔw ye n'u bɛ fɛ ka u don an ka finitigiw kɔni cɛla o de hukumu kosɔn a ye a yira k'a fɔ ko nin baara min filɛ nin ye k'u bɛ fɛ k'a kɛ k'a sabu kɛ bɛnkan sɛbɛn min bɛ an ka jamana ni marifatalaw ni ɲɔgɔn cɛ banburutilen dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'u k'a ma ko accord de la paix et de la réconciliation o min ni bɛnkan min ni a sigira sen kan Alger jamana na Maître Cheikh Umar Konare kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ma jɛ ni o ye Abdou Watara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Maître Cheikh Umar Konare ka kɔrɔfɔw la ka sanga ni nin ko in ye a ko kɛlɛkɛcɛkɔrɔ maa 26,000 min kan ka ta ka fara an ka jamana kɛlɛkɛcɛw kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔlu la ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko gɛlɛyaba bɛ a la ale ka kɔrɔfɔ la n'o ye Maître Cheikh Umar Konare a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu b'a fɛ sariya yɛrɛ de ka ta min bɛ kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ kɔgɔduyanfan marabolo koɲɛw ka se ka lasabati ka sababu kɛ min ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn ye min sabatira Algérikaw fɛ n'a bɛ wele ko accord d'Alger o bɛ ɲɛfɔli min kɛ k'a fɔ région n'o ye marabolo ye u ka to u yɛrɛ la Maître Cheikh Umar ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi laɲini min bɛ ale la n'i ye a ta k'a lajɛ mara cɛbɔli ale ni marabolo ka to u ka yɛrɛ ale ni marabolo ka to yɛrɛ bolo n'i ye o koɲa ninnu ta k'u sanga ɲɔgɔn ma k'i b'a ye k'a fɔ ko danfara dɔɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale b'a fɛ min ye sariya sɛbɛn ye n'o ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn ye min lasabatira Mali ni Mamurutulu ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni a koɲaw kɛra Algérikaw fɛ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka sariya in k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye ka se ka bɔ a kalama n'i ye avocat Maître Cheikh Umar Konare ka kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa don maa min ye camancɛ fanga tigilamaw dɛmɛ hali bi a ka dɛmɛ bɛ camancɛ fanga tigilamaw ye nka ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn ta k'a lajɛ min lasabatira Mali jamana ni Mamurutulu ni ɲɔgɔn cɛ n'an ma koɲa ta k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ a bɛna kɛ sababu ye Mali bɛna gɛlɛya sɔrɔ a koɲaw la ka sababu kɛ n'i ye Mamurutulu ɲininka olu ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn a bɛɛ lajɛlen ka ta ka don ba la hakilina ni laɲini minnu kɛra kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ka lasabati ni dun y'o ta k'u lajɛ maa caman y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la ko n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw ka don a la k'a lajɛ fana an bɛ don min na i n'a fɔ bi yɔrɔ minnu bɛ ni olu ma ɲi ni fiɲɛ b'olu la ka se ka olu la sɛgɛsɛgɛ ka olu bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya bɛ lasabati ka sanga ni wulikajɔ min kɛlen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ maa 26,000 min kan ka ta Maître Cheikh Umar Konare ko n'i ye nin kɔrɔfɔ ninnu ta k'u lajɛ a bɛna ta cogoya minnu na ni an ma wulikajɔ kɛ ko an tɛna taa ɲɛ nin ko in na ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ min ye sɔrɔ ɲɛdɔnbaaba dɔ ye n'o ye Modibo Mao Makalu ye ale fana ye kɔrɔfɔ ta a ko ni kɛlɛkɛcɛ maa 26,000 ni u koɲɛw ta k'u lajɛ n'i y'an ka jamana yɛrɛ fonction publique maaw ta k'a lajɛ minnu ye collectivité ye mara cɛbɔli taw n'i ye olu sɛgɛsɛgɛ i b'a ye 100 sara la kɛlɛkɛcɛ 26,000 a bɛ bɛn olu ka 20 sara de ma n'i y'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ fana a bɛ taa jɔ fɔ fonctionnaire n'o ye foroba cakɛbɔda ye a baarakɛla maa 115 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ma ni kɛlɛkɛcɛ 26,000 ye n'i y'a koɲɛw ta k'u lajɛ Modibo Mao Makalu ka kɔrɔfɔw la a ko a nafolo a kasabi bɛna caya kojugu n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ dun i b'a ye k'a fɔ san 2021 ka se san 2022 ma jamana ɲɛmɔgɔw ye dɔ fara foroba cakɛbɔdaw olu baaralaw sara kan nafolo min farala kan o bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 83 ani murumuru 4 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ko la ko n'i ye nin ko ninnu ta k'u lajɛ n'an taara nin tacogo in na a bɛna dan yɔrɔ min na maa t'a dɔn wa nafolo kasabi min bɛna don a la n'i y'o ta k'u lajɛ fana a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana waganiba ma min bɛ da o kɔrɔfɔ ninnu fana kan a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ jamanaden fanba bɛ yɔrɔ min na kumakan ani laɲini bɛɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na olu ka hakilinaw de kan ka ta kosɛbɛ ka don ba la jama fanba ma ca fan min fɛ o kɔrɔfɔ ninnu kan ka ta ka sɛgɛsɛgɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka da o kɔrɔfɔw kan min ye Modibo Mao Makalu ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ Mopti marabolo sɛgɛ fanba bɛ o yɔrɔ kofɔlen de la gɛlɛya fanba bɛ n'i ye o ta k'u lajɛ fana Kidali ko gɛlɛyaba tɛ Kidali i n'a fɔ Sikaso i n'a fɔ Kayi i n'a fɔ Mopti gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ sɛgɛ yɛrɛ kan n'o ye gɛlɛyaba ye k'a fanba bɛ sɔrɔ marabolo min na bi kosɛbɛ o de ye Mopti marabolo ye Modibo Mao Makalu ka kɔrɔfɔw la a ko laɲini min bɛ ale la o de ye an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka kɛ kɛlɛkɛcɛ jolenw ye maa minnu bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn kɛlɛ bɛ taa cogoya minnu na olu koɲɛw ka se ka sabati u bolo olu bɛ lakana tigilamaw dɛmɛ o waleyaw kan a min ye ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ maa 26,000 koɲɛw ye olu b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin ko in lajɛ ni jiɲɛma jɔlen ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ a ko kan fili kana na taa bɔ a kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka jamana ma don n'a nataw la
Sumaya kɔni kɛlen do bɛnbaliya min n'a bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ n'u kɔni kɛlen do ka maa ta ka kɛ bɛn ɲinibaga ye n'o ye Togo jamana maa ye k'a sabu kɛ Côte d'Ivoire kaw ka sɔrɔsi 49 minnu minɛnen do Bamakɔ yan nɔ o de hukumu kɔsɔn diɲɛ jamanaw ka tɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Nations Unies olu kɔni y'u sen dɔ bɛn ɲini sira la u ye maa wuli k'a bila ka na ka taa Côte d'Ivoire ka dɔ bila ka na Mali yan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na walasa u bɛ se ka bɛn kɔni sabati Mali ni Côte d'Ivoire cɛ cogoya min na Aissata Touré ɲɛfɔli k'an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Diɲɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ONU olu ka jɛkulu maa dɔw olu yɛrɛ kɔni ye tagama kɛ min kɛra ka bɛn ni uti kalo tile 9 ani a tile 10 ye o dɔ bɛ tali kɛ maa min na o de u ka vice secrétaire général ye Amina J Mohamed fo ka taa se Nations Unies chef de bureau yɛrɛ ma min ka koɲɛw yɛrɛ kɔni ɲɛsinen do farafina cɛncɛnfuga jamanaw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Mohamed Saleh Anadif ka ni ma kofɔlen fila ninnu ka tagamaw kɔni kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka bɛnɲɔgɔnya kɔni sabati ni jamana kofɔlen fila yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ka tagama kunfɔlɔ olu daminɛna Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana kan o kɔfɛ u nana Mali yɛrɛ faba kɔnɔna la maa dɔw olu ka kumana olu ye a yira k'a fɔ ko u ni an ka camancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ u ka nin kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni min ni o kɛra u ni jamana ɲɛma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u yɛrɛ kɔni kuma ninnu yɛrɛ kɔni ma cari ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ senfɛ ka sabu kɛ mankanmisɛnnin min bɛ Abidjan ale ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ kɔni sɔrɔla Ivoirien olu ka maa 49 min ni olu yɛrɛ kɔni minɛna an ka jamana kɔnɔ yan nɔ kabini juillet kalo tile 10 san 2022 bɛnɲɔgɔnyaw de bɛ ka ɲini o koɲa ninnu na o de kama kuma ninnu yɛrɛ kɔni ma cari n'i ye nin ko ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya dɔw kɔni kɛra Togokaw fɛ yen nɔ Mali jamana ale ni Côte d'Ivoire jamana olu yɛrɛ ka koɲaw yɛrɛ la ni Togo jamana olu yɛrɛ kɔni de talen do ka kɛ kumalasela ye ni jamana kofɔlen fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka lajɛ mun kɛra o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko bɛnkan ma sɔrɔ ni ma kofɔlen fila ninnu fɛ ka sabu kɛ ko fɛn min ye Mali jamana ye olu kɔni ye laɲini yɛrɛ kɔni dɔw kɛ o koɲaw la o lajɛ kofɔlen o kɔni kɛra juillet kalo laban ninnu na hakilinajigila fɛn min ye Mali jamana ye olu yɛrɛ kɔni ko ni ma kofɔlen ninnu ni fintigilakaw don n'u bɔra Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana kɔnɔna la ko ni ma kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ye wale jugukɛlaw de ye nka fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ o waleya ninnu tɛ tiɲɛ ka sabu kɛ olu ka kɛlɛkɛcɛw ni ma kofɔlen ninnu kɔni k'u nana yaasa ka olu le nɔ labila Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Ouattara ale ka tagama dɔw kɔnɔna la Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni wagati laban ninnu na a kɔni ye a yira kunnafonidilaw kɔni ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Nations Unies jɛkuluba ye u k'a lajɛ ka se ka pereperelatigɛ di nin waleya in yɛrɛ kɔni kan yaasa fɛn min ye sɔmi min ni yaasa ɲangiliw min ni o kɔni ɲɛsinen don olu ka fintigilakaw ma o bɛ se ka bɔ u kan cogoya minnu na ani ka se ka u lajɛya nka fɛn min ye MINUSMA maaw olu yɛrɛ kɔni ka déclaration dɔ ye olu ye a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni hakili t'a la k'a fɔ ko fɛn min ye Allemagne jamana olu ma u ka contrat dɔ ye min ni fintigilaka dɔw kɔni kun kan ka falen ko olu hakili to o koɲa ninnu na u tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko maa hakɛ min ni o yɛrɛ kɔni fɔra ni o ye maa 45 ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ taa jɔ maa 50 bɔɲɔgɔn de la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye kari don ye n'o bɛnna uti kalo tile 7 san 2022 ma an ka jamana ale fintigilaka dɔw minnu ni olu yɛrɛ kɔni dagalen do tesita waleya jugu dɔw kɔni tara ka ɲɛsin olu ma bamaci wale kɛba jɛkulu maaw fɛ a kɛra sababu ye ka maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ni na o kɔnɔna la ɲiningaliw to min yɛrɛ kɔni caman bi sen na ka ɲɛsin o waleya in yɛrɛ kɔni ma ko yalima Rusi jamana ale ni anw ka jamana olu cɛla koɲaw la o bɛ cogo di ni wagati ninnu na ka sababu kɛ Rusi jamana ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni kun ka kan ka lakana yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma ka fara an ka fintigilakaw kan o kɔnɔna la ɲiningaliw kɔni bɛ yen nɔ sa ko yalima mun de kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya na tesiti yɛrɛ kɔnɔna la ko walima mun de ma kɛ a kɛcogo la kunnafoni di ta fanfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲininkali ye minnu ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka tɔmi an ka jamana fo ka taa se fan wɛrɛw ma an ka jamana baarakɛlaw ka tɔnba min bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko UNTM ni ale kɔni ye syndicat jɛkulu camancɛ belebeleba ye olu kɔni kumana k'a sabu kɛ sariya sɛbɛn dɔ de kɔni tara nin sa kɔnɔna na ni o ye sariya sɛbɛn kolo 0278 ye min kɔni tara février kalo tile 22 an ka ministre la min ɲɛsilen don baara kɔɲɛw ma n'o ye ministère du travail ani fonction publique ani sigiɲɔgɔnya bɛ se ka sabati ministre min fana kɔnɔna na nin sɛbɛn in kɔni ɲɛsilen don fɛn min ma o ye maa dɔw kɔni ni u b'a fɔ ma ko contractuel olu kɔni tali
ko kuma ye jamana baaradaw kɔnɔ o de hukumu kɔsɔn syndicat kulu wɛrɛ min bɛ yen n'o ye école karamɔgɔw ka syndicat ye olu kɔni ye école karamɔgɔ sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat ye olu ye a yira k'a fɔ ko UNTM filɛ nin ye ka nin ɲini ko min kɛ nin ye ko nin ye fɛn ye min ni a tɛ sariya kɔnɔ ko wa ka u m'u sigi ka miiri jan ta a kan ko bɛɛ n'a ta fana ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko nin tɛ fɛn fana ye min ni syndicat yɛrɛ bɛ se ka jɛ ni a ye Aliyu Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la ni maaw b'a kalama waati dɔw la fɛn min ye maliyɛnmaw ye sariya dɔ kɔnta k'a jira k'a fɔ ko sanfɛ kalanso min bɛ yen ni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kɛ mɛn k'u kumakan kɔni di sanfɛ kalankɛlaw kɔni ma ani a baarakɛɲɔgɔn kɔni ma fɛn min ye lakɔli karamɔgɔw k'a jira k'a fɔ u na baara kɛ olu kɔni ye ni u b'o wele contractuel ni contrat bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a jira k'a fɔ ka olu kɔni fara fɛn min ye foroba baarakɛlaw kɔni kan a jirala k'a fɔ o kɛlen fɛn min ye Mali yɛrɛ foroba baarakɛlaw olu ka lafasali tɔ min bɛ yen ni u b'a wele ko UNTM o maa ɲɛma Yakuba Katile maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko conseil économique social et culturel o maa ɲɛma fana kɔni do bi olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko u ye o baara min kɔni kɛ o kɔni tɛ sariya ye ko u ka a baara kɔni bɔ a kɔni ma o de hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu min fana kɔni bɛ yen min sigilen don fɛn min ye sanfɛ kalankɛlaw ani sanfɛ kalanko bɛɛ ɲɛnabɔba olu ka ko kɔni ɲɛnabɔli ma n'u b'a wele ko SENESUP olu fana kɔni ye gafe sɛbɛn k'a ci UNTM mɔgɔw kɔni ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ko o ye sariya sun min ta ni o sariya sun numero ye numero 22 fu 278 fɛn min ye ni a bilala sen kan février kalo tile 22 sanba 2022 k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sanfɛ kalankɛla minnu bɛ yen ni olu ye contractuel kɔni ye ni maa 11 kɔni do ko kan ka do foroba baara kɔnɔ na ni fɛn min ye UNTM mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko o tɛ sariya ye ko o kɔni olu ye o y'o kuma min kɔni fɔ ko o kuma o y'a kuma kɔni mɛn ni dusukasi ye ani fɛn min ye dusumayɔ ye k'a jira k'a fɔ ko ni kɔni tɛ ko ye olu ka baara la o kan ka fɛn min ye o baara bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka se ka o ɲɛsin ko min kɔni ma a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye docteur Abu Male n'o ye SENESUP maa ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ olu ka ni wulikajɔ SENESUP o ye nin kɛlɛ kɛ a bi san 12 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ bi ko k'a sababuya kɛ ko kabini fɛn min ye san 2010 fɛn min ye janvier kalo tile 22 ko olu ye nin wulikajɔ kɔni kɛ yaasa fɛn min ye u ka contractuel u na se ka don jamana foroba baaraw la cogoya min na ko fo mɔgɔ fana ka dɔ k'a fɔ fɛn min ye ko maa 60 minnu bɛ yen ni olu kun kan ka don sani ni waati ninnu kɔni cɛ a ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa 11 ko o de ye fɛn min ye a laban kɔni ye a ka dafa maa 60 la ka se ka don cogoya min na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ a ka fɔ cogo la ko fɛn min ye maa 48 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ la maa 49 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni donna ka ban o de hukumu kɔnɔ nka a y'a jira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen sani u kan ka don yɛrɛ de ni o bi ko olu bi t'u jɔ fo fɛn min ye maa 500 ani maa 2 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ko olu bɛɛ lajɛlen de kan ka don ko ka sababuya kɛ ko ni bɛnkan tɛmɛna olu ni fɛn min ye jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ juin kalo tile 18 san 2017 ni u b'a wele protocole d'accord 18 juin 2017 ko o waati o kɔni tɛmɛna o ni o marabaaw ni kɔni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye docteur Abu Male a y'a jira k'a fɔ UNTM u bɛ ka laɲini min kɛ ko ni ye jateminɛ kɛ sariya ta nasira fɛ hakilila don hakilila min ni a ma miiri ka ɲɛ fɛn min ye a hakilila tɛ hakilila ɲuman ye wa fɛn min ye jɛkulu minnu fana bɛ yen ni u bɛ fɛn min ye o ka cakɛlaw ka hakɛw kɔni ɲini ko ni y'a jateminɛ o jɛkulu fana ka kungilenna la ko i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kungilila ɲuman tɛ wa baara ɲuman fana kɔni tɛ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen tele ɲɛta o de ye aw ka diinɛ faamu kɛnɛ ye ale de ye aw ka barokɛ kɛnɛ ye ale de ye aw ka kunnafoniw ta kɛnɛ ye danaya de bɛ o kɛ o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la aw salamu aleykum.